Très bien, Chérif la jaban filɛbaw, aw min tɛ sigi, aw tɛ ɲinɛ sibiri o sibiri k'aw ka jamu kama ni filɛ min dabɔra Mali sifinnakaw kama, ni a bɛ wele nanzarakan na jeunesse développement, ni ye ale waati seli aw ka jabarani sanfɛ. Aw b'a kalama cogo min na, chaque samedi an bɛ babu dɔ ta min kɔnɔna na, an bɛ wele bila an sifinɲɔgɔn dɔ ma, ni olu bɛ jɛ ka o babu kɔnɔ kuma fɔ aw ye, min b'a to aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ cogo jumɛn, cogo min na justement. Alors Bamako, an b'a dɔn waatiw la, généralement ni sanw bɛ ban ani fana ni vacances bɛ daminɛ, i b'a ye activités fanga bɛ bonya kosɛbɛ. Nka o cadre kɔnɔna na, activité ba minnu bɛ sen na, a y'a ye parkiw b'a la ka bɔ u cogo kɔrɔw la, u bɛ ka image kuraw ta. Ayiwa, jɔn de bɛ ka baaraw kɛ? A projet nana cogo jumɛn na? Ni Ala sɔnna ma, an bɛna o mɔgɔw de bisimila an ka plateau kan, ni an b'a f'u ɲɛna u ka tɛgɛrɛ f'u yɛrɛ kun rapidement. Allez. Très bien, plateau kɔni denbayalen don bi kosɛbɛ. An b'a fɔ ɲɛna, surprise ba de bɛ plateau kan bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka seko ni an ka dɔnko maaw, olu bɛ na an bila, olu bɛ na an ɲɛnajɛ kosɛbɛ plateau in kan yan nɔ. Nka yanni an ka taa ɲɛ rapidement, an b'a ɲini grand M fɛ, ale fana ko tɛ fɔ maa ye kɔnɔ. Ah bon, komi dɔgɔnɔ don, en même temps ne yɛrɛ fana denkɛ don. Ayi, den. Grand M, donc rapidement an b'a fɔ i k'i bisimila an ka plateau kɔnɔ, i ka freestyle dɔ kɛ rapidement yanni an ka don émission kɔnɔ. Bon, avant n ka kuma, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Fɛn fɛn bɛ ka an suit, n bɛ bɛɛ fo. Donc an kɔni an bɛ yan, an bɛ nisɔndiyaw la yan fɔlɔ. Des trucs comme ça, fɛn caman caman. Mais grand M yɛrɛ bɛ mun de kɛ de au juste? Ouais, eh, baara kelen tɛ ne la o. 12 13 valeurs, c'est ça? Voilà, i yɛrɛ ɲuman na, 10 valeurs 13 comme. Merci beaucoup. A tɛgɛrɛ fɔ grand M kun. Alors aw de y'a dɔn cogo min na, grand M b'an bolo, maaba wɛrɛ b'an bolo ko ni o ye Umu Jara ye, fo ka taa se an ka rappeur ba dɔ fana ma, ni Ala sɔnna ma, an bɛna ale fana danser kɛnɛ kɔnɔ, ni o ye NP Lawani ye. Ale fana bɛna kɛnɛ kɔnɔ ka na seko ni donko dɔ yira an na, ni Ala sɔnna ma. Ayiwa, min b'an sinsin ka don jɛmukan kɔnɔ, o de ye nin kuma ninnu ye. Rapidement, an bɛna maa fɔlɔ min kofɔ aw ye, o de ye Musa Jawara ye, cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ, ni o ye chargé de communication, ale ye o ye yen nɔ, ni o ye Bamako Parc Magique ye. An b'a fɔ ɲɛna, ka tɛgɛrɛ b'a fɔ ale kun. Merci monsieur Jawara. Merci à vous. Mafia ale ye Nafarima Kɔnde ye. Ayiwa, jɛkulu kɔnɔ, ale ye u ka kolabɛnba ye, ni o ye organisation ye. A ye tɛgɛrɛ b'a fɔ a kun. Ma sabanan, sinon ma laban, ale Awa Sangare ye, jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaaba, ni o ye directrice commerciale, ayiwa, feere ni o n'a ɲɔgɔnna caman. Ayiwa, aw tɛgɛrɛ falen ko sɔnni ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ni Ala sɔnna a ma. N y'a fɔ cogo min na, jamukan a denbalen don bi kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna a ma, a tɛ kɛ basi ye k'a n'an bɛ dɛsɛ. An bɛ don émission kɔnɔ rapidement ka ayiwa ɲininkali fɔlɔ k'o tingu Musa Jawara la, ka fɔ a ɲɛna, ni a bɛ se k'a fɔ an na dakuruɲɛ kelen rapidement, Bamako Parc Magique ye min ye, a projet, i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye rapidement? I nana Chérif Jaranin kan bi. Voilà, donc i ni ce i ka ɲininkali la. A diyara n ye. Sani fɛnɛ ka don babu la, n b'an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo. A diyara n ye. Et a y'an invité bi, a diyara n ye kojugu. Et an ye nin baara in daminɛ, an y'a dabɔ maliyɛnw bɛɛ de kama, malidenw bɛɛ lajɛlen. Bamako Parc Magique. Bamako Ni Parc Magique. Bamako tɔgɔ b'o la, an ka parc national tɔgɔ b'o la, wa magique fɛnɛ b'o la. Donc o ye fɛn saba de ye. N'i y'an ka parc national ta sisan nɔ, jamana tɔw la, i b'a ye bɛɛ b'i ka jamana masiri ka ɲa, bɛɛ b'i ka jamana pari ka bɛn ni san labanw ye. Mais i b'a sɔrɔ kuma caman Bamakɔ yɔrɔ tɛ yen nɔ, mɔgɔ bɛ se ka t'u u ɲɛ ɲɛnajɛ yɔrɔ min na, u bɛ se ka taa u yɛrɛ sen sen bɔ u kɔnɔ kɔrɔ yɔrɔ mun na. Donc an de ye initiative ta sisan, an ni parc national an bɛ jɛ, komi an ka baara de y'o ye, ka Bamakɔ pari, ka Bamakɔ cɛ ɲa. I bɛ lumière ba minnu ye dugu kɔnɔnaw la san laban na, donc anw de b'o o kɛ. N'a bɛ wele Bamako ville lumière. Voilà, n da tɛna s'o ma parce que balimamuso bɛna don o détail la. Mais mun y'a la Bamakɔ Parc Magique lama ye ɲinan, o ye de an bɛna parc yɛrɛ de ta k'a kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye, an bɛna lumière ni stand ni fɛnw sigi yɔrɔ min na. C'est à dire a bɛna kɛ yɔrɔ de ye, an bɛna yɔrɔ in masiri fo fo ni i yɛrɛ i ka fili a ma, i k'a fɔ k'i tɛ Bamakɔ. Ok, mais inspiration nana la cogo jumɛn na? N b'o de f'i ye tan cogo in na. I b'a dɔn, bɛɛ kan k'i ka jamana fɛ, bɛɛ kan k'i ka jamana sankɔrɔta, bɛɛ kan k'i ka jamana cɛ ɲa, k'i ka jamana pari. An ka parc filɛ cogo min na, parc cɛ ka ɲi kojugu. Mais an bɛna an bolonɔ de fara parc in kan, an bɛna an bolonɔ de fara parc in kan fo ka a cɛ ɲa, k'a dilan fo mɔgɔw yɛrɛ mana ye, u bɛ ɲina. Europe, u bɛ ɲina Europe yɛrɛ kɔ siɲɛ kelen. An bɛna décor ni lumière de bila fan bɛɛ fɛ. An bɛna standw sigi. An bɛna denmisɛnninw ka kulonkɛ yɔrɔw bila sen kan. An bɛna dumuni feere yɔrɔw k'a la. Ka parc dayɛlɛ mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ yɛrɛ. D'accord. Ka parc dayɛlɛ depuis sɔgɔma fo 22h 23h fo minuit fo 1h mɔgɔ bɛ se ka taa u ka ɲɛnajɛw bɛɛ kɛ. Très bien. Tɛgɛrɛ b'a fɔ monsieur Diawara kun. Merci beaucoup. Alors an bɛna kuma di madame Condé ma rapidement e min y'u ka ko labɛnba ye. Ayiwa Bamako Parc Magique hakilina nana cogo jumɛn na? Alors, bonjour à tous. Merci. Merci pour l'invitation déjà. Un collaborateur y'a fɔ cogo min na, en fait, c'est un peu compliqué. Rapidement. Bon, idée nana cogo min na, c'est parce que an yɛrɛ de bɛ fɛ ka événement dɔ de bila en place, denmisɛnninw bɛ se k'u la ɲɛnajɛ yɔrɔ min na. Surtout que a bɛna bɛn ni vacances wagati ni congé wagatiw ye. D'accord. Bon, mɔgɔ caman bɛ segin so fɛnɛ ka na. Pour voir la famille et tout. Bon, denmisɛnninw bɛ kɛ yan nɔ, yan'u ka to kulonkɛ na carré kɔnɔna ni fɛnw na. On a pensé ka nin événement bila en place pour que u ka se ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ sɔrɔ. Fɛn baden de bɛna kɛ yen nɔ. Activité min bɛ yen nɔ, u bɛ se ka kulonkɛ kɛ yɔrɔ min na. U bɛ se ka échanger ni denmisɛnnin tɔw ye yɔrɔ min na. En plus, u somɔgɔw bɛ se ka t'u bilasira parce que a fɔra cogo min na, sugu dɔ de bɛna bila en place, stand bɛ kɛ yɔrɔ min na, feerew bɛ kɛ yɔrɔ min na, u bɛ se k'u ɲɛnajɛ fɛnw sɔrɔ yen nɔ. Donc voilà un peu. D'accord. Donc n'i y'a jateminɛ kosɛbɛ, a d'abord sifinnakaw de kama ka se ka ɲɛnafin b'u la. C'est vrai que parc kun bɛ yen ka kɔrɔ, mais aw nana ɲɛda kura wɛrɛ de d'a ma. O ɲɛda kura ninnu, est-ce que an bɛ se k'a fɔ waati jumɛn yɛrɛ yɛrɛ la aw bɛna baara ninnu daminɛ au juste? Baara daminɛna ka ban. I b'a dɔn baara daminɛna ka ban, mais a fɛnw bɛ a ouverture yɛrɛ bɛna daminɛ mois de décembre wagati. À partir du 1er décembre kɔni mɔgɔw bɛ se ka déjà ka taa parc la. D'accord. Voilà, déjà événement tɔgɔ Bamako Parc Magique. Donc nous nous comptons vraiment mettre de la magie. C'est-à-dire kabako en même temps n'i y'a ye i nisɔn bɛ diya. Voilà, lumière ni fɛnw bɛ kɛ yen nɔ et accessibilité bɛ yen partout déjà. Donc voilà. Donc comme son nom l'indique, Bamako, magique, ville. Donc il y a tout de là. Hein? Bamako Parc Magique. Bamako Parc Magique. Donc tɔgɔ saba de don. Mais a bɛɛ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. A bɛɛ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. On e yɛrɛ y'a mɛn Bamako Parc Magique. Tagali kɔni nɛgɛ bɛ don i la. N'est-ce pas? Yala sɔnna wa. Donc grand M, donc rapidement i bɛ se ka tɛgɛrɛ ba fɔ ninnu fana quoi. Ah, ok. An b'i accompagner. Oh voilà, accompagner. Mais grand M, e yɛrɛ mun faamu ninnu ka nin initiative la? I b'a dɔn initiative ka ɲi wa? Bon, a kɔni ka ɲi. N'a kɛra a bɛ bɛɛ de dɛmɛ o. A bɛ bɛɛ de nafa. Mais aw ni artistes ye, est-ce que aw bɛna mun de labɛn ka bɛn ni mois de décembre ye ka se ka ninnu accompagner cogo jumɛn na? Bon, an kɔni an bɛ fɛn caman labɛn ni Ala sɔnna ma inchallah. Mais i grand-père jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye? Ne ya. Ne kɔni bɛ ɲini Ala sɔnna. Mais est-ce que tu es prêt aussi ka singɔni dɔ kɛ maa minnu bɛ ka nin hakilina kɛ min b'a to ka se k'a yira i sifinɲɔgɔnw na k'a fɔ vraiment hakilina kura dɔ bɛ senna ka na k'a yir'u la k'a fɔ bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka bɛɛ la motiver? Bon, n kɔni bɛ min fɔ an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen donc u k'u prêt parce que ninnu bɛ ka ni hakilina min yɛrɛ ye, non vraiment. C'est du lourd. C'est bien quoi, a ɲɛna trop. N'est-ce pas? I b'a dɔn nin ka ɲi bɛɛ de ma quoi. Nin ka ɲi jamana ma, a ka ɲi jamanadenw ma, a ka ɲi artistes ma, comédiens fara denmisɛnninw kan. Mais a ka ɲi bɛɛ de ma quoi. Surtout dans la capitale même. Tu as vu non? Mais grand n'i content, est-ce qu'il t'i ɲɛ i t'i ɲɛ ni? Mais non, ça va mal kosɛbɛ parce que grand-père ka force ba ye o de ye quoi. Grand-père, est-ce qu'il bɛ se k'o machine fana parce que Bamako est parc magique. Bon, il fallait ka magie dɔ yira an na kɛnɛ kan. Bamako Parc Magique. D'accord. Donc, il y a kuma di directrice commerciale ma an bɛ an ka seko ni an ka dɔnko maa dɔ wele rapidement qui est un jeune rappeur MP Lawan. Donc Diabaté i bɛ se ka na n'an ka micro baladeur ye pour que ale bɛ se ka a kanɔ dumani bila an ka kɛnɛ kɔnɔ rapidement cogo min na an ka rappeur ba dɔ. Donc a bɛ a kunbɛn ni tɛgɛrɛ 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 ba ye. Donc je crois que il va essayer de nous faire plaisir tout de suite là. Et il n'a pas fait cogo min na. Voilà. Donc, mais Grami, est-ce qu'il n'a pas ɲɔgɔn dɔn ya? Non, n'a tɛ ɲɔgɔn dɔn. Mais n kɔni b'ale dɔn, ale ye fɛn dɔn fɔlɔ. A fana kɛra star ba ye. Grand M. Mais Grand M, Grand P. Et o ma e inspiré Grand P de kan? Non, non, non. Ne tɛ inspiré mɔgɔ kan. Ne ta bɛ bɔ kunkolo de kɔnɔ. Kunkolo. Mais an ye Grand P dɔn avant k'an k'e dɔn. Ouais. Bon, bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don. Dɔw bɛ u bɛ ne ta faamu, dɔw bɛ u bɛ ale fana ta faamu. Bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don quoi, mais ne kɔni bolo a bɛɛ ka kan. Mais grand-père ye jɔn ye au juste yan'an ka kuma di? O bɛ Guinée. Grand M rapidement. Mais grand-père grand M, bon rapidement, grand M yɛrɛ ye jɔn ye? Bon, ne yɛrɛ, ne yɛrɛ filɛ nin ye, ne tɛ ne la. D'accord. Donc, avec la donc rapidement, et si tout va bien rapidement, on a un rappeur Baweli kana kɛnɛ kan. Donc, a bɛna acapella dɔ kan rapidement. Alors, venez rapidement. Ça va? Ça va, Dieu merci. J'espère que tout va bien. Diabaté, le micro est bon, j'espère. Alors, il bɛ se k'i jɔ, i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye i mɔgɔ min ye, parce que là i fana ye maa kura ye, i wulitɔla don. An bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan, o ye sifinnakaw ka jɛmukan ye. A kunba ye ka se ka visibilité d'aw ma, aw bɛ se ka lakodɔn cogo min na. An bɛ kɛnɛ min fana kan, o ye kɛnɛ sanumanba dɔ de ye. Jɛkulu dɔ ye baara dɔ sigi sen kan, ni o ye Bamako Parc Magique ye. Ayiwa, o baara ninnu hukumu kɔnɔna na, an y'i wele ka na min b'a to i fana kana fara an kan ka jɛmukan di an bolo cogo min na. Alors, e yɛrɛ ye jɔn rapidement, i ka dakuruɲɛ fila fɔ an ye rapidement yan'an ka taa. Bon, merci, m'aw fo aw weleli la fɔlɔ. I bɛ se k'i ɲɛsin caméra ma. Merci, m'aw fo aw weleli la, aw weleli diyara n ye trop. Ne bɛ mun fɔ Bamako Parc National Magique National, bien c'est pas ça? Bamako Parc Magique. Bamako Parc Magique. Oui, c'est ça. Bon, ne bolo hakilina ɲɛnamaba de don, parce que jamana yɛrɛ bɛ moment min na sisan, a bɛ an dɛmɛ ko caman na quoi. I b'a ye an ka État bɛ ka ko dɔ kɛ pour que ka jamana bɛ se ka sigi a sen kan cogo min na. Bon, ninnu fana bɛ k'u ta kɛ. Faso ko bɛɛ jɔyɔrɔ de b'a la quoi. I b'a sɔrɔ nin fana ye ninnu jɔyɔrɔ de ye. Donc n'a kɛra, a bɛ hakilina ɲɛnamaba de d'an artistes fana ma. Komi concert kɛyɔrɔ ko a ka gɛlɛn sisan. Bon, a bɛ se ka kɛ hakilina hali an yɛrɛ bɛ se ka taa concert ni fɛn ninnu kɛ yen nɔ. Komi an yɛrɛ bɛ début la. Donc o bɛ kɛ yɔrɔ sugu dɔ an fana bɛ se k'an ka concert kɛ yɔrɔ min na. D'accord, i bɛ se ka acapella dɔ kan rapidement yan'an ka ɲɔgɔn bila. Ok. Ani sunna a ye yafa ma, ni bolo bɛ n kɔ a ye yafa ma, denmisɛnninya wagati ni donna ma min gasi la, o man to a la ye. Ma bɛ se kɔrɔ la, i bɛ tɔ to, ma bɛ to fɛn min na i dɔn ko diɲɛ t'a tigɛ la, bɛɛ ni dakan don e ma. Ma tagama dɔɔni ka dɔɔni fɔ, ma tɔ to ne kɔnɔ ne sanu ye, i ka ɲini fɛn bɛɛ tɛ k'i sago ye, i sago tɛ k'i jugu sago ye. Merci. Mali la taala ɲɛ furu ye. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci, merci beaucoup, merci d'être passé, merci beaucoup. An bɛna kuma di directrice ma rapidement. Alors, Bamako Ville Lumière, rapidement, Condé, yan'an ka kuma di directrice ma, e min ye Bamako Parc Magique yɛrɛ organisatrice ba ye, parce que e de bɛ fɛnw labɛn. Alors, est-ce que nin tɔgɔ fila ninnu n'u bɛnna, est-ce que aw bɛna baara, aw bɛna jɛ ka baara wɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni san laban baaraw sera wa? Bien sûr. N'i y'a mɛn déjà ko Bamako Parc Magique, c'est pas parce que Bamako Ville Lumière bɛ sen na ka ban. Voilà. Donc o sira de fɛ, idée sɔrɔla ka Bamako Parc Magique bila sen na. Voilà. Donc n bɛna kuma to directrice yɛrɛ bolo, a b'a tɔ walawala. Merci. A ye tɛgɛrɛ b'a fɔ directrice kun plateau kan. Merci beaucoup, madame la directrice. N b'a dɔn k'a fɔ e de ye kolabɛnba caman ye, i fana ye ɲɛmaaba ye. Alors rapidement, Bamako Ville Lumière, an delila ka jɛmukan sigi a tɔgɔ la plateau kan yan nɔ, mais an b'a fɛ k'a dɔn salon tɛmɛna, salon na sini tɛmɛna, nka san natɔla la, i bɛ se k'a fɔ a Bamako Lumière dakuruɲɛ kelen na, mun de don rapidement? I ni ce ɲininkali la, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ téléspectateurs bɛɛ fo. Alors, Bamako Ville Lumière, o daminɛna 2017. Ɲinan a bɛna kɛ a 6e édition ye, n'Ala sɔnna ma. Je pense que Bamako Ville Lumière, ce n'est plus à présenter, parce que Malien bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka ban, bɛɛ bɛ bɔ walasa bɛɛ ka se ka nisɔndiya fête de fin d'année ninnu la. An bɛ décoration bila yɔrɔ la, en quelque sorte Bamako Parc Magique, Bamako Ville Lumière continuité de don. An bɛ minɛn minnu utiliser ka ville décorer, an b'o minɛn kelenw de ta ka parc fɛnɛ décorer. Mais seulement changement bɛ k'a la, parce que minɛn kuraw de bɛ na. Alors, Bamako ɲinan ta, o ye changement kura jumɛn ye? Minɛn kuraw de bɛ na comme toutes les années. Changement wɛrɛw fɛnɛ minnu bɛ se ka don a la, o ye partenaires yɔrɔ ye. Partenaire kuraw, n'Ala sɔnna ma, an bɛ olu sɔrɔ. Et fɛn kura yɛrɛ min bɛ yen, c'est que Bamako Ville Lumière ani Bamako Parc Magique, a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de. Mais Bamako Ville Lumière, Bamako Parc Magique, a origine ba yɛrɛ ye jɔn ye? An ka directrice générale min ye madame Sissoko Fadima Zara Touré, ale de y'a initiative sɔrɔ, donc an bɛ a accompagner. D'accord, n'an bɛ tɛgɛrɛ b'a fɔ a kun, a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan nɔ. Alors, donc je crois que sɔnni i bɛ to plateau kan, an bɛna Umu Jara wele, an ka artiste dɔ don. Je crois que a fana bɛna kan dumanni bila kɛnɛ kan, n'o tɛmɛna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni. Nka an bɛ segin ka na plateau kan, madame la directrice. Alors, parce que temps man ca kosɛbɛ bilen, est-ce que Bamako Ville Lumière, an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ ko a bɛna mɛn sen na wa? Ni Ala sɔnna ma, inchallah. N y'a f'i ye cogo min na, an bɛ 6e édition la hali bi, a barika Ala ye. N'Ala sɔnna ma, an t'a dabila parce que a bɛ an bɛɛ de la nisɔndiya. Et n'i y'a ye k'an bɛ taa parc kɔnɔ ni zen, c'est pour que denmisɛnninw ani jeunes ka se ka kɛ yɔrɔ la u bɛ protéger yɔrɔ min na, u bɛ kɛ sécurité la yɔrɔ min na. Parce que bɛɛ y'a lakɔlɔsi cogo min na, bɛɛ bɛ taa photo ta monument ni sirada ni fɛn ninnu de la, photo ninnu kɛrɛfɛ. Bon, pour éviter ça, an bɛ fɛ ka bɛɛ lana parc kɔnɔ. Donc là-bas, ça va être un cadre, voilà, bien précis. Fête ni fɛnw bɛna kɛ yen. Voilà, c'est un peu ça. D'accord, d'accord. Donc, a tɛgɛrɛ b'a fɔ directrice kun. Mais a bɛ to k'aw ka activité ninnu kɛ, mais aw t'a médiatiser kosɛbɛ. An b'a ye k'a fɔ artistes fana sen tɛ don a la kosɛbɛ. Mais ɲinan ta in, est-ce que aw bɛna innovation baw jumɛn wɛrɛ k'a la tuguni? C'est ça, d'où Parc Magique, parce que Parc Magique déjà filɛ nin ye. Podium ni fɛnw bɛɛ bɛna sigi yen, mini concert ni fɛnw bɛna kɛ. Donc ce qui fait que an bɛ artiste caman wele n'Ala sɔnna ma. D'accord. Et je sais que Grand M kɔni, e b'an accompagner ou bien? Voilà. D'accord. A yɛrɛ ɲuman ko biti ka kalan donc. Ko biti ka kalan. Bon, an b'a fɔ a ka biti kalaman dɔ d'a ma rapidement yanni a jɛmukan tɔ ye 10 minutes ye. Alors Grand M, i bɛ se ka biti kalaman jumɛn d'a ma plateau kan rapidement? Biti ka kalan dɛ. Isaac de biti kɛ. Allez-y. Dimi bɛ sɛgɛn dɛ. Gara dimi bɛ malo dɛ. Gara ci ka de. N'i y'a ci ka bɔ. N'i y'a ci ka de. E bɛ ko taa n fɛ est ce que Gara ye miiriya ɲininka? E bɛ ko taa n fɛ est ce que Mams miiriya ɲininka? Kulu ma garanti, dɛmɛ ma garanti, hali y'i farati. Ala ka charbon, ala ka chicha, hali y'i farati. Merci Grand M. Mais Grand P, il est bien inspiré. Hein? Mais Grand M, rapidement, il artiste dɔ fana y'a ka featuring dɔ kɛ. O featuring nana cogo jumɛn na rapidement? Parce que mɔgɔw t'a dɔn. Ah, il ni Prince Diallo. A YouTube ka fɔ ka taa télécharger. Ah, mais e ko e ka o kan ɲuman dɔ bila tantɔ dɛ. Ko Grand M tɛ karafu bɔ, ko ma fɛn kɛ anw na. Allez-y. On s'en fout. On s'en fout. Kuma min fɔra Grand M ma, ne ma foyi f'o la cɛ. A ye tɛgɛrɛ ma fɔ a ye. Ko ne ka sigi, ko ne kun dama tɛ bɛrɛnin bɔ, je m'en fous. D'accord. D'accord. Merci beaucoup, Grand. Mais il y a projet bas du même boulot donné nata là. Bon, donné nata projet kon projet badi ne bɛ bolo. Projet badi ne bɛ. I n'a fɔ jumɛn jumɛn? I n'a fɔ sketch projet, musique projet, film projet. Fɛn caman ani fɛn caman wɛrɛw bɛ yen quoi. Mais nin wagati la moyen de tɛ yen fɔlɔ. Moyen tɛ yen fɔlɔ. An bɛ weleli bila, an bɛ wele ma da kɛ maabaw ye u ka se ka Grand M dɛmɛ cogo min na. Est ce que Grand M furu la? Parce que mɔgɔw ko Grand M, ah, muso b'i bolo wa? Ne muso tɛ ne bolo dɛ. Mais Grand M yɛrɛ bɛ sɔrɔ tranche d'âge jumɛn kɔnɔ sisan? Bon, est ce que ni âge tɛ yɛlɛ ka jigin na? Parce que ne âge bɛ yɛlɛ ka jigin de. Cogo di sa tɔ? Est ce que a tun bɛ 20 de la o. A tun bɛ 20 de la? A tun tɛ 20 de la salon. Salon a tun bɛ 20 na, bon ɲinɛ a bɛna 21 na. Ok, a tɛgɛrɛ b'a fɔ Grand M. Non, mais sɔɔni muso ko bɛna daminɛ, n'est-ce pas? N'Ala sɔnna. D'accord. Donc je crois que émission tɔni man ca kosɛbɛ. Donc an b'a ɲini Grand, peut-être i ka clip an b'o k'a la kɔfɛ, mais en même temps an bɛ tila k'a ɲini an ka artiste tɔw fɛ, Oumou Diarra, et puis avec notre jeune rappeur NP Lawan, ni Ala sɔnna u bɛ tila ka presser tuguni kɔfɛ. Mais rapidement jɛmukan kɔni banna ka ban, madame la directrice, et puis Condé, et a bɛ se ka dakuruɲɛ kelen kelen na, donc a bɛ se ka a datuguni jumɛn ye rapidement? Donc, ne bɛ segin ka bɛɛ fo. Et j'en profite ka sponsor ani partenaire wele. N'u bɛ fɛ k'u ka image associée, Ville Lumière ou bien Parc Magique là, ils sont les bienvenus. D'accord. Donc, aw ni ce aw ka tulomajɔ la. D'accord, merci. A diyara. Alors, Condé. Comme Bamako, c'est rempli de jeunes. Alors, nous, on a mis en place un filtre Snapchat. Voilà. Donc, ça, c'est Bébé dans ces jeunes bébés réseaux sociaux, les cas. D'accord. Voilà, tout le monde communique dessus. Dans ma jeunesse, Bella Djelin fait, et toutes les personnes qui veulent bien nous accompagner. Oui. De juste nous contacter pour que un fil Snapchat là à disposition. Ah oui, sur le tuyau maintenant. Ah oui, sur le tuyau maintenant. Notre contact, c'est très très facile. On a visio Lukacha. Ils ont juste à contacter le 73 72 72 62 62 42 42. Ah oui, nous on faire standita et nous on faire participer. Au nom de Bamako Parc Magique. Au nom de Bamako Parc Magique. Ok. Donc nous on faire participer événement là. On peut contacter stand ou Bali Mambolo. Et puis, Amala Jam, c'est un boulot d'union, D'accord. Très bien. Merci à Tegere Bafo. Dans ce Djemukan, je sais que Djemukan, Kadawatina à Bolokan, on va faire ta consommé, mais le programme tu peux saturer. Donc, on est obligé qu'à l'émission, mais je crois que Ani Bamako Ville Lumière ani Bamako Parc Magique an n'u bɛna partenariat ba kɛ, an bɛna baaraba dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ don nataw la min b'a to u ka visibilité bɛ se ka bonya kosɛbɛ cogo min na. Parce que là, c'est un projet a bɛ sifinnakaw intéressé kosɛbɛ, parce que n'i ko ko Bamako Parc Magique, o ye k'a fɔ ka sifinnakaw ɲɛnajɛ, k'u nisɔndiya, ka se ka denmisɛnninnakaw ni congé dira, u kana taa bɔlɔn fɛ, u kana taa sigi gɛrɛn na, ka se ka taa fɛnbaw lajɛ cogo min na u ma se ka fɛn minnu ye u ɲɛw na, i n'a fɔ u bɛ to ka fɛnba minnu ye tubabula. N'i taara Faransi ni Belgique ni États-Unis na, a bɛɛ bɛ sɔrɔ Parc Magique, Bamako Parc Magique la. A projet yɛrɛ nakunba ye o de ye, min b'a to ka se ka dɔ fara u ka kow kan, k'u éveiller kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ maa min kɛra sababu ye ka nin projet sigi sen kan, an b'u fo kosɛbɛ, ka tila ka a ɲɛmaaba yɛrɛ fana fo, ni o ye madame Sissoko ye, n'ale yɛrɛ b'an bolo, an b'an bolo kɛnɛ kan, a tɛgɛrɛ b'a fɔ a ye. Voilà, merci beaucoup. Donc, je crois que an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na, minnu sera ka na émission kɔnɔ, minnu ma se ka na émission kɔnɔ. Ni Ala sɔnna a ma, don nataw la an bɛ tila ka a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ. An bɛ hakɛtoba kɛ o kan. Jeunesse développement, an b'a sonsori yan nɔ ni Ala sɔnna a ma. Maa wele kun ye Musa Jawara ye, ni o ye ni ale y'u ka chargé de communication, ale kun b'an bolo kɛnɛ kan yan nɔ au nom de Bamako Parc Magique. Nafarima Condé, organisatrice de Bamako Parc Magique, merci beaucoup. Awa Sangaré, directrice commerciale de Bamako Ville Lumière, n'est-ce pas? Merci beaucoup. Et puis, grand M fana kun b'an bolokɔrɔ, Mohamed Nantoumi, na ni bɛɛ b'ale dɔn ni grand M ye. Merci grand M. Merci à vous aussi. Don nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau kan. Merci. Également an bɛ an ka rappeur ba fana fo, NP Lawan, ale ye rappeur ye, ale fana kun b'an bolo kɔnɔ, an bolokɔrɔ kɛnɛ kan nɔ. Ani Umu Jara, malheureusement ale kun fana ma se ka kɛnɛ sɔrɔ, nka ni Ala sɔnna ma, an bɛna opportunité wɛrɛ d'a ma min b'a to a bɛ se ka na plateau kan cogo min na. Aw bɛɛ ni ce aw ka filɛli la Sirifila Jabarani sanfɛ. Ni Ala sɔnna ma, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sibiri wɛrɛ, jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.